décembre kalo tile 10 o ye don kɛrɛnkɛrɛn ye mun na maa minnu n'olu kɔni u bɛ Mali kasobon na olu ka seko ani dɔnko ka seko yira diɲɛma la. Commandant Elisabeth Daku ale kɔni ye kasobon min bɛ Banaba o ɲama ye, an ka ale lamɛn. Kasoladenw ka baara dege kasobon kɔnɔ gouvernement ka laɲini don, direction nationale de l'administration pénitentiaire olu ka laɲini don walsa kasoladenw bɛ baara min kɛ n'u bɔra u ye jogo min kɛ ka don kaso la u kana segin o kan ani fana b'u dɛmɛ ka don société kɔnɔ ka baara kɛ ka se k'u yɛrɛ ta. A bɛ fɔ yɔrɔ min ma ko bole mineur ni denmisɛnninw kɔni minnu i ka dɔn n'olu ni sariya bɛ ɲɔgɔn na n'olu bɛ bila o yɔrɔ kofɔlenw na o kasobon ɲama o ye Sori Ibrahima Sako ye. Ale kɔni ka fɔ la denmisɛnnin minnu n'olu b'ale ka mara kɔnɔ u ka seko ani dɔnko barika ka bon kosɛbɛ. U bɛ fɛn caman dilan mun na sinikɛnɛ ma n'u bɔra u ka se ka o baaraw k'olu lawaleya, an k'ale lamɛn. N'i ye minɛn ninnu lajɛ i bɛ siège y'a la i bɛ bololanɛgɛw y'a la i bɛ kɔfili minɛnw y'a la i bɛ tailleur minɛnw dɔ y'a la fini kalalen dɔw. Ça veut dire que nin activité ninnu bɛɛ denmisɛnninw bɛ ninnu bɛɛ kɛ, la construction métallique, la menuiserie bois, la coiffure, la couture, même ka mobili boli k'o dege avec certains partenaires an bɛ ɲɛ denmisɛnnin dɔw k'o kɛ parce que paranti b'u la pour que u ka se ka permis sɔrɔ bon u ka se ka bɔ u bɛ kokolo min na dugu kɔnɔ u bɛ se k'olu to yen. Donc baara baden de bɛ kɛ, hakilina falen-falenw bɛ ka denmisɛnninw lamɛn kun y'u bila nin ko ninnu na olu hakili bɛ yɛlɛma cogoya min na mais o si se ka kɛ fo baara kɔ. Ni kɛnɛ kofɔli mun n'ale kɔni to sigilen no Centre international de conférence de Bamako la maa caman nana ka se ka sanni kɛ. O sanni o kun tɛ dɔwɛrɛ ni maa fɛ ko mun ye ni kasoladenw ye ka se ka halisa o kokɔrɔma don u ka ni baara in na. Madame Aka Fatumata, an ka ale lamɛn. A kunba fɔlɔ ye k'u encourager parce que n'i y'a mɛn u bɛ kaso la i b'a sɔrɔ kun dɔ de bɛ se an bɛɛ bɛ ala bi donc ala k'an kisi ka sɔn o ye kelen bon k'a ye k'a fɔ ko olu tɛ fɛ ka na segin o ɲɔgɔn wɛrɛ kan pour que ka don ka segin kaso la tuguni o ye initiative ɲuman ye an n'u kan ka encourager. Mun ye boli kasobon ye musow u bɛ yɔrɔ min na olu ka seko ani dɔnko an kɔni y'an ɲɛ da o kan. Mun ye galadon ani safinɛ dilan olu jɔlen bɛ o baaraw la kosɛbɛ. Mohamed Danyoko, VOA tɔgɔ la ka bɔ Bamako.